Ambalma wani nyakuma bisimila salifuka koronigi keneka bi mena anda do kuma mina ko lu nya fawiye o ye an jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale wakati mina ale be président no fe ay laydu munu ta nanga jamana do ni na laydu no matime bi amena anda do laydu la ko do nya fawnya laydu nunu na mumbo laydu nunu kono laydu nunu do la an jamana kuntigi aya fo yelimani kawye yelimani ko yelimani kaw ko anga tungarange munu olu be jamana ko ha ko ni ambassadeur fon be ke mi mawodo anga tungarange wala ko ale ibe ka kale bila sigin kana ni jamana kono ko yiga bara pani ko ali nanga tungarange munu ko no dum minena ko ku bla kasola ko ni ambassadeur mi ko ni e magero la ku deme fo ga fo ku demena kale ibe ka kale be signi ko kana ni jamana kono awa ambalma o laydu aywa o ko be yoro mina bi malien be bo o laydu be bo yoro do o fana temenen ko bo no ay laydu wara jumenta ay laydu ta anga demsani munu no olu be taga jika demsani munu ni olu be nu klela kala ni baratu bulu demsani munu no olu be anno nu be kamana gangono demsani munu no olu be tewuli laso demsani munu ni kechugo tolu bulu parce que baratu bulu ibe kay laydu ta demsani munu nyana demseni nunu kabe 200,000 emplois créés sans duru kono kadi o demseni numa ko yasa do be se ka botunga la takala yasa demseni nunu fana be se ka jigiya wiye usomo ma chugo mina ka soro ubu fa jamana kono o laydu o fana be chugo mina amena anda do o fana la ko nyefo nyana mo fana temene ko be ibe ka klala ka fotugu yelimani ka kelewnye ko yelimani kaw ko yelimani ni aéroport de ka kan aéroport mi ni aéroport nyumando aéroport belebele do aéroport mi na ko tungarange nana u be se ka jigi direct la yelimani cogo mina ko ano aéroport de ka ko ayene sigi ne ibe ka mbo ke ko dawma aywa yelimani ka ko ka fiye anga jamana kuntigi ko unya mena sira la ku be ku ka aéroport kono alisa aywa yana anga anda do ni kuma na ka wala aw yana ambe jamana kuntigi ka to campagne na ay tagali mi ke yelimani ani kuma nunu fo yoro mina o video o bambulo ambo video kala abu laje ni video temena amanda do ni kuma nuna ka nyefo goni yelimani ya mbadon pembe fola jamana ikono deja muyambi dinga ikono bi ambe badon yelimani ya no mina mi fo ambalmo ademo metuma fe ni o fo ni nkale ola ngo maliem kenema uteke buluko mo tuni ambassadeur fon fin ni mi so do malien on a bien ibra pele nyako mbake consul fon fin malien banana bien amena même Allah ko amena mi so do la ibra pele o tewuli nyako mbake ni asonam politique kantenda training kantenda ni mami ko ati balmo fe otife abisraye la tife donc aussi kunte kenema ka fo abe anga jamana représenter ote amaka mo ali ni so ngo de bisegi inshallah nya fo mbake Mimi bravo. Ambalmo ka ko betien. Besere tout a fait. Besere. Nera tout a fait, mba domino. Wena fruchi, na probauchi annon. Bono la betien. Wachi kasosan. Wena solo inferla amorema. Ba warchi ka terrain sang terrain braso a bien bolo o be ba bien la sonam ni alors ça mo yo ke e be simbo ira barala o manga foito la salia kan ki nomene jo na bi nomene ti nya fam bal mangu la du tawiye mata audro nya sa jona inshallah mbake mais mi fo wari mi na mali kono ya ka bo aw de ongo afa ngulu abal mo ngulu akabone zega fa mu ya ka fo alisa yelmane yan no aviation monte ya
n'an b'an yɛrɛ dɔn n'an b'an yɛrɛ kalama an kan ka aviation dɔ dilan yɛrɛ mais a bɛ aw de bolo fanga ɲinikan tɛ n da n y'a fɔ ni a tɛ aw ŋaniya la ne ka sigi fanga ɲini na n yafala kɔ n t'a ɲini a tulu kama n t'a ɲini fɛn kama n b'a ɲini aw hinɛ kama jamana hinɛ kama ani jamana danbe kama n'aw y'o dɔn k'aw ka baara kɛ ne y'an ka min k'o la n b'o kɛ ni Ala sɔnna a ma. Ayiwa an balimaw aw yɛrɛ bɔra ka video la sisan kuma in bɛɛ bɛ video in kɔnɔ ayiwa i bɛ ka ne b'a f'i ye i ka président waati kɔnɔ tɔɲɔ tɛ yen an ka tunkarankew ma tɔɲɔ min sɔrɔ tɔɲɔ tɛ yen tɔɲɔ min ma da maliyɛnw kan maliyɛn minnu bɛ jamana wɛrɛw kan yanni an ka taa yɔrɔ jan an b'a ta an dafɛ jamanaw la yan fɔlɔ n'i ye Algérie ta k'a lajɛ maliyɛn minnu bɛ Algérie tɔɲɔ sugu bɛɛ dalen don kan maliyɛn minnu bɛ Algérie n'u minɛnen don dan foyi t'a la mɔgɔ si den kelen ma wuli Mali tɔgɔ la ka taga ninnu dɛmɛ yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u bɛ yen a caman bɛ yen u bɛ tilen ka video ci u bɛ tilen ka weleli kɛ k'u ka situation ɲɛfɔ problème dan ye maliyɛn minnu bɛ Mauritanie problème dan olu ta ye maliyɛnw minɛnen don k'u datugu yɔrɔw ɲɛfɛ hali da tɛ bila kuma la mɔgɔ si da tɛ don a kuma la i bɛ ka layidu min kɔni taara an ye o tɛ nin ye ayiwa o Algérie kelen n'i y'o fana ta k'o lajɛ tugun i bɛ taa ye Mali la an ka ekɔliden minnu bɛ bɔ yan nɔ ka taga k'u bɛ taa kalan na Algérie sanfɛ kalanw na tuma bɛɛ k'olu de bɛ obligé jagoya la ka ekɔli to yen ka taga baara kɛ yaasa u bɛ se ka balo cogoya min na u ko ni se t'i somɔgɔw ye ka wari ci ma kalo kalo i ka balo ko n'i taara k'i tɛ se ka balo Mali bourse la k'i tɛ se ka balo e bɛ taa i bɛ kalo 6 kɛ ka sɔrɔ e ma dɔrɔmɛ sɔrɔ n'i somɔgɔw ma wari ci ma i ka dumuni kɛ n'i somɔgɔw ma wari ci ma i ka kaye san n'i somɔgɔw ma wari ci ma k'e tɛ se ka balo maliyɛn minnu bɛ Algérie olu ko k'o f'i ɲɛna o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ se tubabu jamanaw ma i bɛ ka aw ko aw ma accord signé i n'i ka ministre Job ko k'aw ma accord signé tubabu ka lasigiden so min bɛ yen n'u b'a ye Union européenne olu ka lasigiden min nana Mali la nɔ ka na n'a ni an ka ministre ye ɲɔgɔn ye o kɔni ko k'a fɔ aw ye fana ko ale nana Mali la k'a nakun k'u ye ko ka na accord signé accord n'o ye yamaruya ye yamaruya min bɛ se k'a to a bɛ maliyɛnw lasegin ko wa ko ale nisɔndiyara k'a bɛ Mali faamaw fo kosɛbɛ ko sabula ko wa k'a ye papier sɔrɔ ko papier min b'a yamaruya maliyɛn minnu n'olu bɛ tubabu jamanaw kan n'u tɛ papier t'u bolo ko u k'u lasegin i bɛ ka o ko k'o fɔ wa a y'a fɔ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Faransi maliyɛn minnu bɛ yen nɔ olu ta ma dogo mɔgɔ si la o kɛra Mali bɛɛ bɔra o kalama yan nɔ tɔɔrɔ sugu bɛɛ dar'olu kan ko n'u ma aravege k'u tɛ u ka papiyew sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu ka papiye ko gɛlɛyara o sababu la mɔgɔ caman bɛ yen minnu ka papiye ko tiɲɛna o sababu la wa i bɛ ka a ma se mɔgɔ ko kuma f'i ɲɛna Mali kɔni maliyɛnw kɔni olu ni e ka ministre min yɛrɛ bɛ yen ko dabɔlen don maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan olu kun kan ko ɲɛnabɔli ma maliyɛn sirila ka don avion kelen kɔnɔ k'o ministre bɛ avion min kɔnɔ ka maliyɛn siri k'a ladon a kɔnɔ u ka na ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yan nɔ foyi ma b'o la i bɛ ka maliyɛn minnu kun bɛ avion kɔnɔ olu de y'u seko kɛ pour que hali yaasa ministre bɛ se ka kuma cogoya min na a n'a ta o ta ministre ma kuma i bɛ ka maliyɛnw ko k'a f'i ɲɛna ko layidu ma timɛ ko layidu kɔni k'i m'o timɛ fiyewu ayiwa i bɛ ka o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Europe jamana wɛrɛ o jamana wɛrɛ bɛ yen nɔ ko maliyɛnw bɛ yen ko papiye t'u bolo an y'u segintɔ ye an y'a video ye video bɛ internet kan a bɛ fan bɛɛ fɛ i bɛ ka Mali tunkarankew ko k'a f'i ɲɛna ko i ma layidu timɛ i bɛ ka i ye min fɔ campagne waati ani i bɛ ka min kɛ bi ko o tɛ kelen ye ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛna an da don baarako kuma la n'o ye 200 000 emplois maliyɛn denmisɛnninw wulila yan nɔ collectif Biton ka wuli k'u bɛ u ka manifestation kɛ manifestation min na n'u b'a jira jamanadenw na k'a fɔ u bɛ ka président hakili lajigin layidu min ta u ye k'a bɛ 200 000 emplois créer ka d'u ma k'a ka ma baara ka créer ka d'u ma i ka mɔgɔw wulila u ye ko sugu bɛɛ kɛ ko emploi tɔ man ca ko min créera ko man ca u ye APESI stage fɛn bɛɛ u ye fɛn bɛɛ compter ka fara ɲɔgɔn kan k'a k'a la o si la i ye min fɔ a ma se ka dafa
ayiwa o ye ko ye ko min n'i kan ka i hakili to a la ko min man d'a ma ban fɔlɔ an tɛ se k'i minɛ o ma mais hakililajigi don i k'i hakili to a la denmisɛnninw ko k'a f'i ye ko baara min layidu tar'u ye k'u ma baara ye ko baara bɛ min k'u m'a ye ko hali APEJ stage bɛɛ b'a dɔn APEJ stage a sɔrɔli ma nɔgɔn minnu kɛ ka teli k'a sɔrɔ o ye somɔgɔ jɔlen bɛ minnu na ayiwa kelen-kelennin minnu b'a sɔrɔ ka sɔrɔ mɔgɔ m'a da don olu ka ko la olu mana sɔrɔ b'olu bila ka taga fo région na ka tɛmɛ dɛ mɔgɔ min sigilen don Bamakɔ yan a fa bɛ yan a ba bɛ yan e b'o bila ka taga région dɔ la ka taga 5000 d'o ma ko u k'a yɛrɛ balo k'a yɛrɛ ka so sara ka tila k'a yɛrɛ ma musakaw b'o la ko u ka to o la n'olu y'u ban ka taa o la tugun o fana ye baara ye i bɛ ka maliyɛnw ko k'a f'i ye k'i k'o yɔrɔ lajɛ APEJ stage ko la k'i k'o yɔrɔ lajɛ ayiwa o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Yelimanikaw ko i bɛ ka ko k'a f'i ɲɛna ko aéroport de Yelimani k'olu bɛ k'a kɔnɔ halisa ko olu bɛ ka aéroport kɔnɔ aéroport min na ni Air France bɛna taa jigin olu ka aéroport la k'u bɛ k'a kɔnɔ i ye aéroport min layidu ta olu ye k'u bɛ ka aéroport in kɔnɔ n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna baarako la halisa baarako yɔrɔ la denmisɛnninw ko k'a f'i ɲɛna jamanakuntigi ko i ko k'i bɛ 200 000 emplois min créer san 5 kɔnɔ n'a ma se ka créer ko maliyɛn min bɛ tila école la san o san o ka ca ni o 200 000 emplois in ye wa o maliyɛn ninnu n'olu tilala olu bɛna mun de kelen kɛ n'u ma taa tunga la 200 000 min layidu taara o ma créer kuma tɛ min yɛrɛ bɛ tila san o san o ka ca n'o ye aw ka fɛɛrɛ kɛ Mali kalanko aw ka adapter baara minnu bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kalanko ka adapter olu la Mali kalanko kɔni da tɛ se ka don o la o i bɛ ka maliyɛnw ko k'a f'i ye ko layidu ma timɛ ko olu maliyɛnw k'olu jigilatigɛra kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa bi an balimaw fɛn min tun b'an bolo k'a fɔ aw ye i bɛ ka layiduw kan a ye layidu minnu ta jamana kɔnɔdenw ye n'a ma se k'u timɛ nin y'o ye hakɛto b'a la sali Ala ma